Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka barikada ka tila ka yira aw la k'a fɔ nin ye an ye bi Fatumatu Zahara ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi Serifila Jabaranin kan san o san o wulafɛ baaraw o tako filanan de tun ye nin ye baara kun fɔlɔ ani an karamɔgɔ Thierno Hamidou Diallo bɔra ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ baara kun filanan ani présidente n'a ka jama bɛ na kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala ni kira sɔnna ma yan'o cɛ an b'u bisimila présidente salamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi. Baasi t'i la kɔnɔ. Alhamdulillah ji merci. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zidi wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimati. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada. Fɛn fɛn sera yan fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ ani fɛn fɛn bɛna an lajɛ nin kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ka foli fɔlɔ Serifula kiraya duba sanumanba ye Sheikh Usmane Marani Ayidara ka du ko don ka foli fɔlɔ ye ko an bolo fila ban ko an ɲɔnkirilen don k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka dugawu d'a kan sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman na ka lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu da bɛɛ lajɛlen kan ala min sɔnna salon an bɔtɔ yan an ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma ko ala ka ɲinɛ yira an na ala sɔnna ka an ka jɔnya ka ja don an na ka ɲinɛ yira an kɛnɛ na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada teleso mɔgɔw k'aw yɛrɛ fo k'aw bɛɛ barikada. O diyara n ye mɔgɔ filanan min bɛ an bolo o de ye an balimamuso Zɛnɛbu Jire a bɛ cogo di. Baasi t'i la dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. An kelen ko ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma an b'an sinsin ni setigi ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'o ala kelen de b'a laban o kɔfɛ an bɛ sɔli danfɛw la sɔn Kayirama kan Fatima Zaharaw fa an bɛ sɔli a n'a somɔgɔ sanumanw ani mɔgɔ minnu tugura u kɔ ni ŋaniya ɲumanya ye fo ka taa se lahara d'u ma ala k'an ye olu la o kɔfɛ an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na ani fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na an ka nin kɛnɛ barikalen kan ani ka aw yɛrɛ fo aw tele Serifila mɔgɔw aw minnu bɛ hakilina ɲumanw ta nin ko ninnu na ka nin kɛnɛ ninnu sigi an b'aw yɛrɛ fo aw ka baara ɲumanw na ala ka an nafa ni Serifu barika ye. Amina. Ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ présidente san o san an b'a ye k'a fɔ aw bɛ baara caman boloda Fatumatu Zahara ka kalo mana jɔ o la ɲinan 2025 an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka baaraw u bolodara cogo jumɛn aw sera ka jumɛn ni jumɛn kɛ. Alhamdulillah an bɛ ala fo ka barikada ɲinan kɔni caman bolodara n b'a daminɛ fɔlɔ an ka thème na san o san thème sera a bɛ thème bɔ san kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ Fatumatu Zahara a ɲɛnamaya bɛɛ ka se ka thème nin développer donc an ka ɲinɛ thème ko l'éducation des enfants à la lumière de Fatumatu Zahara face aux défis des réseaux sociaux. Ni thème belebele de thème ni a y'a sɔrɔ san kɔnɔna na ni an fɛn fɛn bɛ Fatumatu Zahara ɲɛnamaya n'an sera ka développer a bɛ fisaya kosɛbɛ. A daminɛna thème na o kɔfɛ an ye formation kɛ safunɛ dilan sisan san o san fɛnɛ an bɛna lajɛ Fatumatu Zahara regroupement bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka dɔw former yɔrɔ salon anw bɛ e yɛrɛ fɛ Kati ta kɛra garantigi bugu ye yɔrɔ san donna nataw la ni ala sɔnna a bɛ kɛ ten o kɔfɛ an ye remise de dons c'est-à-dire ka taa centre la denmisɛnnin falatɔw minnu mago bɛ dɛmɛ na ka taa o la
o dɔ kɛra centre El Madani ye o dɔ kɛra Darou Zara ye Jafar ka Usa Zafar ka kalanso la ani Vezos SOS Sanankɔrɔba yɔrɔ fɔlɔ tɔgɔ bɛ yen nɔ donc dɔn dira olu ma dɛmɛ kɛra olu ye o kɔfɛ Madame Haidara Mesu Tarawele ale ye a initié fɛnɛ ka Sirifula dɔgɔtɔrɔso ko koli daminɛ n'o la o kɔfɛ an yɛrɛ komi an yɛrɛ fɛnɛ ka layidu kɔnɔna na an bɛ taa Sirifula misiri de ko an taara Sirifula misiri ko la o misiri ko de bɛ ka bɔ tan ok o kɔfɛ sisan conférence kɛra Sirifula salonba kɔnɔ e yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan conférence kɔfɛ denmisɛnninw olu ka ɲɛnajɛ kɛra cadeau di kɛra denmisɛnninw ma o kɔfɛ u b'u mɔgɔw olu denw olu ye balontan kɛ ka ko la dɛ kuru ko ma daga n'ala sɔnna a ma an bɛ tila ka na n'o bɛɛ diya olu ye balontan kɛ voilà sisan an filɛ nin ye plateau kan yan n'o o bɔra yen ni ala ye sini jira an kɛlen na wajuluba bɛ na kɛ Bamananjan dugu la Zaraw yɛrɛ tɔgɔ la n'ala sɔnna ni ala hali bi n'ala y'an ka jɔnya diya d'an na alamisa don o ye ko kuncɛ don ye kuranɛ kalan bɛ kɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kan n'ala sɔnna a ma o kɔrɔ ɲinan ta fɛn caman de kɛra an bɛ dugawu kɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye kɔnɔna na tanti nin baara ninnu laɲini jumɛn de bɛ nin bɛɛ kɛli la aw bolo tanti Fatumata ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri ninnu laɲini min don ale bɛ fɛ k'i sen n'a tɔgɔma sennanɔ la ale kɛlen bɛ k'i sen n'a tɔgɔma sennanɔ de la k'a ladege an tiɲɛ yɛrɛ la an na Fatumata Zaraw ye alayha salam mais an y'an de ye an ɲɛ b'ale la sira min kan an b'a dɔn n'an tugura ale kɔ Firidausi bi mashallah Firidausi ɲinitɔ don Zaraw a fɔra k'a tun bɛ fɛn o fɛn kɛ ka se ka a ladege k'o ɲɔgɔnna kɛ hali n'an ma kun o la an ka se ka dɔɔnin kɛ dɔrɔn baara nin bɛɛ lajɛlen kun y'o de n'ala sɔnna ma o faamuyara an bɛ sɔrɔ ka na Jɛnɛbu Jire yɔrɔ présidente kɔni bɔra ka aw ka lamalamaw fɔ ani ayiwa laɲini min bɛ tanti bolo n'an ye yɛrɛ ɲininka nin fɛn ninnu a daminɛ ni sisan cɛ aw yɛrɛ fɛ aw sera ka dɔ k'a la wa alhamdulilayi Amadu ni lamaga ninnu an ye presque an ye caman k'a la wa n'i ko k'a nafa fɔ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban kalan caman de sɔrɔla la a baara nin na a fɛn fɛn ni a kɛra i b'a fɔ ko ayi k'e ma deli ka fɛn kɛ ka kɔrɔ toujours ni hali sisan an sigilen i b'a fɔ karamɔgɔkɛ bɔra ka Fatima ka fɛnw fɔ an ye a bɛ kɛ i b'a fɔ k'i ma deli k'a mɛn yɛrɛ bi kɛ o kɛ k'a mɛn a bɛ kɛ kura de y'i bolo quoi a b'i dusukun min donc nin fɛn ninnu bɛɛ nafabaw de b'u la a bɛɛ ye kalanbaw de n'i y'a lajɛ tani yɛrɛ ye thème min ta i n'a fɔ présidente y'a fɔ cogo min na n'o ye denmisɛnninw ka lamɔcogo ɲuman Fatima Zaraw ka kalanw na bi gɛlɛya réseaux sociaux donc o yɛrɛ an ye conférence k'a kan an ye kalan caman sɔrɔ parce que i b'a dɔn problème min bɛ k'an dala an ka famille la an denw lamɔcogo la an yɛrɛ b'a dɔn ko problème bɛ yen mais i b'a sɔrɔ solution an yɛrɛ t'a dɔn solution t'an bolo quoi a problème la parce que i yɛrɛ b'a fɔ e ɲɛ seko kɛ mais parfois
méthode jumɛn kɛcogo jumɛn y'a kɛcogo di n'o y'i jɛ sisan yɔrɔ laɲini tɛ sɔrɔ quoi i mago bɛ min na a tɛ sɔrɔ donc nin bɛɛ kalanw ye ka méthode don an kɔrɔ ka siraw don an kɔrɔ pour an denw ka éducation a bɛ se ka dilan cogo min na parce que denmisɛnninw olu ye sini ɲɛsigiw de donc nin bɛɛ laɲini y'o de n'o ye fɛn ye donc an ye faamu caman sɔrɔ a kɔnɔ donc ka denmisɛnninw kalan ɲuman ni juguman na ka jogobaw don o la ka Fatima Zahraw jogow don o la ka respect don u la donc faamu caman quoi ani générosité ɲumanyaw i y'a ye ŋaniya ɲumanyaw k'olu don u la ani i n'a fɔ a fɔra cogo min na maloya ko ni mɔgɔ tɛ maloya k'i bɛ sɔn ko bɛɛ ma i b'a ye n'i bɛ maloya même réseau kan i kan k'a kɛ cogo di i kan ka yɔrɔ i tɛ sɔn ka ko dɔw kɛ i bɛ lagosi ni fɛn minnu ye sini i tɛ sɔn k'o kɛ en même temps n'i ye Fatima ka tagabolo fɛnɛ jate minɛ i b'a ye i bɛ denmisɛnnin kalan i t'a to a yɛrɛ ma quoi i b'i hakili to a la i b'i hakili to a ka kɛtaw la an bɛ tubabu minnu yɛrɛ ladege i b'a ye olu kɛn bɛ ka dansigi kɛ fɛnw na i b'a sɔrɔ l'enfant n'a pas droit à l'écran 0 à 3 ans et les autres même la télé yɛrɛ den i b'a sɔrɔ u b'a fɔ a ma ɲi den ma a bɛ hali a ka kumaw n'a ka fɛnw a bɛ gɛlɛya don olu la donc olu kɛn bɛ ka dansigi k'a la i b'a fɔ n'a bɛ ni si hakɛ la ka taa nin na hali ni écran dira ma e bɛ to a kɛrɛfɛ et puis que ça soit a bɛ kɛ fɛnw ye minnu b'a kalan a tɛ kɛ fɛnw ye manamana fɛnw ou bien phénomène o bɛɛ olu kɛn bɛ k'o bɛɛ dasigi kɛ anw fɛnɛ tan bɛ nin bɛɛ kɛ de an ka se ka nin bɛɛ dɔn an ka se k'an tagabolo dɔn ko ninnu kɔnɔna na pour ka se ka denmisɛnnin ninnu bilasira wa et puis a bɛ anw yɛrɛ kan parce que parfois denmisɛnnin mansa yɛrɛ ye a ka exemple fɔlɔ ye ni e yɛrɛ bɛ a kɛ cogo dɔ la yɔrɔ hali n'e ko ko den k'a kɛ cogo dɔ la a ti sɔn donc conférence in an ye kalan caman sɔrɔ a kɔnɔ bon n'i nana formation fɛnɛ kalan baden de sɔrɔla o fɛnɛ kɔnɔ ne yɛrɛ bɛna don safunɛ feere la ni min mago b'a la o bɛ se ka se i bɛ wari sɔrɔ anw fɛ fɔlɔ i b'a ye formation kɔnɔna la parce que an bɛ fɛn dɔ utiliser hali an t'a dɔn parfois a bɛ fɔ n'i bɛ fɛ hali nin safunɛ a ka kɛ nin i bɛ se ka nin kala a bɛ nin mako ɲini an bɛ safunɛ dɔw kɛ fɛn dɔw ye i b'a sɔrɔ nin b'a la ni kɔlɔlɔw a bɛ se ka o las'i ma eau de javel e bɛ se ka pour i ka se k'a dun i b'a sɔrɔ an bɛ fɛn fɛn san an b'a bɛɛ k'an ka fɛn na mais i b'a sɔrɔ n'i ye nin produit k'a la o de b'a to i bɛ se k'a dun n'o tɛ i man kan tɛ k'a dun donc an ye nin bɛɛ faamu de sɔrɔ formation in na donc fɛn ninnu a nafa a tɛ se ka fɔ ka ban donc n'i y'a lajɛ dɔn den fɛnɛ kalan caman de b'a la a yɛrɛ kɛra sababu ye Zahraw tɔn mɔgɔ caman olu yɛrɛ donna dɔnji la hali o don na anw yɛrɛ bɔra misiri dɔ la an ka tɔnden dɔ tɔgɔ la o tagara dɛmɛ di a kɛra nisɔndiya ye sa ɲumanya sira kan olu yɛrɛ bɛ ka tantila ni yɛrɛ ye kumaw fɔ o misilamɔgɔw yɛrɛ i b'a ye ko nin ye silamɛya ye alimami n'a ka jama ni nisɔndiyara wa a kɛra bonya yɛrɛ de ye quoi donc nin ko ninnu kalanba de b'a kɔnɔ parce que tanti b'a jira k'a fɔ limaniya an ka limaniya ti da ye quoi kɛwale de don donc wa ka hinɛ mɔgɔw la ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye o de don wa silamɛya yɛrɛ authentique y'o de an ka hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya nana an ka balo hɛrɛ la an ka hɛrɛw se ɲɔgɔn ma an ka tɔɔrɔw kana se ɲɔgɔn ma wa o de y'an karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini i jire
aw ye segu da bɛ tila ka segin kan yala sɔnna ma présidente an bɛ segin ka na i ma an y'a ye k'a fɔ ko san o san aw bɛ dayɛlɛ dɔ de sɔrɔ ka taga yɔrɔ la yɔrɔ min aw ma deli ka se an y'a mɛn ɲinan k'a fɔ ko aw bougera ka taga Sanakɔrɔba tagali kun ye mun ye aw ye mun de kɛ yalima a tagali kɛra wasaya a kɛra wasa ye a kɛra kun kɔrɔta ye a kɛra kun wuli o bɛɛ sɔrɔla la o bɛɛ sɔrɔla la nana kɛ yen jara a diyara parce que comme an bɛ k'a fɔ cogo min thème in na Fatumata Zahra fɛnɛ ka éducation modèle dɔ de fɛnɛ kun ye nin la générosité même dans la simplicité elle était généreuse. Je ne sais pas le bamanankan fɔ cogo donc ni Sanakɔrɔba ta ye u bɛ hukumu de kɔnɔna na quoi Zahra fɛ hali ni fɛn t'i bolo fitinin min b'i bolo i ka kun n'i yɛrɛ ye ni o ye en même temps i ka se k'o tila i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ générosité y'o de ye hali ni tigɛfara kelen de b'i bolo k'i k'a tila i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ Sanakɔrɔba taga in bɛ bila o hukumu de kɔnɔ o fana bɛ an ka thème de kɔnɔna na. Bon, Fatumata Zahra ka lamɔ modèle dɔ fɛnɛ ye kanu ka den kanu don i la ko den min mɔnna kanu kɔnɔ o tɛ kɛ mɔgɔ tiɲɛlen ye quoi o tɛ tiɲɛ parce que ale bɛna o kanu fɛnɛ modèle de ta ka baara kɛ ni o ye mɔgɔ min n'a mɔgɔ ɲɔgɔn kanu b'i la a la o tɛ muru ta ka t'o kan tigɛ cogo si la o tɛ muru ta ka t'o kan tigɛ cogo si la i y'a ye donc Zahra ka éducation kun ye o dɔ de fɛnɛ ye Sanakɔrɔba ta ye ka kɛ i den fɛ ka k'i mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ fitinin min b'i bolo k'a tila i n'a ni ɲɔgɔn cɛ surtout que an b'a dɔn Sanakɔrɔba denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ fɔlɔtɔw de don denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ caman abandonné de don ka somɔgɔw b'u fili u b'u ta ka t'u bila yen nɔ Vesos y'o de ye donc ka hakili to la ɲinɛ o kɛra wasaba de ye Sanakɔrɔbakaw fɛ yen sera Fatumata Zahra alayha salam a ka lamɔ modèle dɔ fɛnɛ kun ye ko ka baara de kɛ baara ko mɔgɔ tɛ kɛ hɔrɔn ye fiyewu n'i tɛ kɛ baarakɛla ye n'i kɛra baarakɛla ye i ka kɛ mɔgɔ fɛnɛ ye min bɛ tilali kɛ i ni mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ de ye générosité in kɔnɔna ye min sɔrɔ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ Sanakɔrɔba ta in an b'o bila o hukumu kɔnɔ voilà o faamuyara kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ fana Zainab da bɔra k'a fɔ aw ye thème min di conférence kɛra kan Kunba Danbɛlɛ fɛ Aja Kunba Danbɛlɛ an b'a fɔ yan ka waleɲuman dɔn réseaux sociaux kɔlɔlɔ mɔgɔw bɛ se ka kisi ka bɔ a ma cogoya mun na mais ka kɛ ni an filɛ nin ye waati mun na mun y'a to aw ye a kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn sisan ma yalima fɛn dɔ de bɛ yen wa ou aw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la fɛn dɔ bɛ yen tiɲɛni baden de kɛra ka sɔrɔ réseau ɲuman de don bi n'a ka di ye i kana taa école la yɛrɛ n'i ye réseau exploité ka ɲa i bɛ kɛ docteur ye i bɛ kɛ professeur ye o y'a utiliser kun ɲuman de ye mais anw ta la a bɛ ka utiliser ni min ye i n'a fɔ cɛ y'a fɔ cogo min Usazi y'a fɔ cogo min ko Fatumata Zahra k'a tun bɛ maloya alayhi salam a ka hakɛ to ka bɔ minnu bɛ ɲa ko joli bɛ kɛla réseau kan bi donc n'an taara ni Zahra ka taabolo ye minnu bɛ taa ni Zahra ka taabolo ye u bɛna a juguman in yɔrɔ bila ka ɲuman yɔrɔ ta a bɛ daminɛ ni Zahra ka éducation par l'exemple mansa de bɛ misaliya di fɔlɔ den bɛ sɔrɔ k'o ta a ma se k'i k'a fɔ den ye ko a kɛ tan e k'a kɛ dɔrɔn ni den ɲɛ bɛ e la ne yɛrɛ daga sigi e bɛ to TikTok kan fo sogo bɛ sisi
de to TikTok a fo so be sisi mais den da de ko mi no ko jugudu ato do mais ala fa mana téléphone ta le ta TikTok bi ka so TikTok ni bora mo mu yoro no chinois wi san haka do bi ni mo soro ite do TikTok kono kala je alish olu ka dugu yɛrɛ la olu dun de y'a créé wa n'i ma ɲɛ k'i bɛ don i bɛ don de bon aw ka nin courant min circuit a kan ka monter tan a kan ka monter tan i bɛ dege o de la ni o yɔrɔnin banna dɔrɔn a bɛ tigɛ i la olu y'a ta olu de y'a créé olu de b'a nafa dɔn olu b'a nafama yɔrɔ de ta mais anw kɛlen bɛ ka tiɲɛni yɔrɔ de ta a dɔw bɛ yen n'i y'u kumakan mɛn wallahi ko ni ka di ka so ka birifini birila kan yɛrɛ ɲininka est ce que nin ye maliyɛn den yɛrɛ kuma la wa denmisɛnninw b'o kɛ cogo min mɔgɔkɔrɔbaw b'o kɛ o cogo la kabako ye b'o ji bɛ ka yɛlɛ k'u fɛ ala ka sababu ɲumanw nati aw bɛ kuma minnu fɔ ala ka kɛ sababu ɲuman ye o la an bɛ segin ka na Jeunesse Jire yalima est ce que aw ka baara in kɔnɔna na aw bɛ fɛ ka Fatumata don mɔgɔw la a sɔn ani a ka waleyaw ani ka taa se fɛn min ye réseaux sociaux yɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka kisi ka bɔ a kɔlɔlɔ ma mais est ce que o fana tɛ man kan ka pousser ka taga aw yɛrɛ ka taga essayer ka page dɔ dilan réseaux sociaux sanfɛ ka se ka baaraw k'a la ka mɔgɔw wele ka na la komi yɔrɔ bɛɛ n'a filɛli yɔrɔ o don n'a nataw la o baaraw t'aw bolo wa. awɔ awa dɔw b'an bolo don n'a nata la ka toujours ka fɛn élargi bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na parce que fɛn min don muruda fila de don quoi a bɛ ɲali kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ mais fo ka mɔgɔw la kalan de a ɲuman ye mun ye a juguman ye mun ye pour mɔgɔw k'u taga sira dɔn quoi donc don n'a nata la o b'a an ka fɛnw na quoi o b'an ka fɛnw kɔnɔna na inchallah i kun ko k'i bɛ fɛ ka kuma dɔ jidi an tɛgɛya an bɛ sɔrɔ an bɛna Malimatu i b'a ka programme ninnu ka kuma fɔ n bɛ tila ka segin ka na i ma ne ye mun faamuya ɲinan Zara ka nin thème na ani u ye lamalama min kɛ ne ɲininkara a la i bɛ se ka mun de fɔ a la dakuruɲɛ dama dama kuma o ye Malimatu ye. bon alhamdulillah i bɛ fɔlɔ min yɛrɛ y'a la fɔlɔ o de ye u ka dévouement parce que n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na u ka cɛsiri ani ka wulikajɔ tagaɲɛ tɛ cɛsiri ni wulikajɔ c'est à dire diɲɛ bɛ wagati min na bi gɛlɛya ni problème minnu bɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ avec tout ça u ka se ka nin wulikajɔ ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn diɲɛ n'a gɛlɛya ni degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o ye fɛnba ye min kan ka to k'a yira diɲɛma la k'a fɔ diɲɛ mana gɛlɛya cogo o cogo adamaden fɛn min tɔnɔ ka bon i ma dɔrɔn o de ye ala ko baara in ɲini nin baaraba min kɛra surtout dɔw min yɛrɛ bɔra ka taa kɛ sanakɔrɔba i b'a ye k'a fɔ i bɛ tasiba de sɔrɔ a kɔnɔna na o ye a belebeleba ye fɔlɔ ni tilala ka na a ta k'a lajɛ ɲinɛ u ye thème min ta éducation et réseau Usain Jalo i b'a ye k'a fɔ u da magara ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen de kan bi bi in na gɛlɛya ni gɛrɛntɛ min b'an kan a bɛ nin fila dɔrɔn de kɔnɔ réseaux sociaux ani lamɔ ɲɛnamaya tɛ se ka taa ni lamɔ tɛ lamɔ tiɲɛni de bɛ lamɔ tiɲɛna conséquence min bɛ réseaux sociaux la o de bɛ k'o da kɛnɛ kan bi parce que n'i ye mɔgɔ yɛrɛ ye dɔrɔn a ma se i ka taa ɲini k'a kalan a yɛrɛ kuma cogo a yɛrɛ ka comportement i b'a dɔn k'a fɔ nin ye lamɔ modèle min sɔrɔ wa bi bi in na min bɛ ka kɛ réseau kan fɛn o fɛn bɛ ka bɔ réseau kan bɛɛ bɛ k'i ka lamɔ de da kɛnɛ kan donc thème min taara thème nafamanba de don ne yɛrɛ bɛ laɲini min kɛ dɔrɔn an bɛ dugawu de don hali bi ala ka an ba ani ahibaw mɔgɔw bɛɛ ala ka n'u fanga se ala ka n'u fanga se baara in tɛ taa musaka kɔ ala ka musaka caman ko sɔn miliyari caman walayi don n'a nataw la yɛrɛ jamana yɛrɛ k'a lajɛ k'a bolo don u fɛ ka u dɛmɛ nin baara ninnu na ka da kan u bɔra ka nin min kɛ a kana dan salon kɔnɔna dɔrɔn na
salibaw kan ka taa ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen mobiliser bɛɛ lajɛlen ka taa nin conférence sugu ninnu ka taa assister ka da ka diɲɛ yɛrɛ mago bɛ nin de la an bɛ donni min na ko bi ni lamɔ tiɲɛna dɔrɔn ɲɛnamaya bɛɛ de tiɲɛna ni Ala sɔnna ma n bɛ Ala deli hali bi Ala ka hakili ɲumanw di an ma bilasiralikan minnu dira kɛnɛ ninnu kɔnɔna na an ka se ka a faamuya faamuyali fana kɔfɛ ka appliquer o de ka bon n'a bɛɛ ye o faamuyara Zainab Jire e bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ siɲɛ 2 bɛɛ a bɛ bɛn ni kuma an y'a ye k'a fɔ aw ka safinɛ dilan ɲinan ta kɛra quartier jumɛn na aw taara ɲinan ta Garantibugu Garantibugu musow Garantibugu musow parce que salon ta kɛra Kati ɲinan ta kɛra Garantibugu nka ne y'a assisté i y'a assisté a ɲɛna Amadu a kɛra wasa ye tiɲɛ yɛrɛ la formation ninnu nafa ka bon kojugu ne yɛrɛ ko n ko n'i ye se kɛ ne ye ne a foyi tɛ fɔ ne kɔ. ok présidente an bɛ segin ka na e ma denmisɛnninw ka lajɛlifɛn minnu n'aw b'a kɛnɛ sigi Bangoni Janginɛbugu la an b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin ninnu u bɛ pressé a waati ka se ɲinan ta kɛra cogo di. ɲinan ta jara dɛ ɲinan ta jara yɛrɛ de caman yɛlɛmana ka kɛ Aminata Zaraw ye Fatima tellement a jara a kɛra wasa ye vraiment denmisɛnninw content na mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nisɔndiya don denmisɛnninw dusukun na i b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko Ala yɛrɛ bɛ nisɔndiya don i yɛrɛ dusukun na ni Ala sɔnna ma an ka waati bɛ kunna ka na Zainab an bɛ kuma kuncɛ kuma ani kɔrɔfɔ dafa jumɛn bɛ bisimila kuma bɛ bolo an ka tɛmɛ n'a ye a bɛɛ bɛ dafa la o. Amadu i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ko ninnu kalan caman de sɔrɔla kɔnɔ anw yɛrɛ taara SOS Sanankɔrɔba la a ye ne yɛrɛ ko n ko hali k'a da u ma anniversaire banna a ye fɛn min ye hali k'a da u ma tellement a diyara mɔgɔw ye a taara yɔrɔ la a mago bɛ yɔrɔ min na et puis kalan min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o yɛrɛ ka bon n'a bɛɛ ye parce que nin waleya ninnu nin bɛɛ b'an kalan de parce que i bɛ se k'a fɔ ko Zaraw ye funɛsiri Zaraw bɛ hinɛ fantanw na tanti bɛ se k'a da o ma a bɛ se k'a da wajulu dɔrɔn ma mais ka tila k'a waleya kɛ i b'a dɔn o leçon ka bon ni leçon bɛɛ ye parce que acte ka bon ni kuma ye acte bɛ kuma ka tɛmɛ kuma yɛrɛ kan donc kalan caman de sɔrɔla a ko kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ nisɔndiyara ne ko n ko anniversaire banna alhamdulilayi n ko hali k'a dan ma ka nin denmisɛnnin ninnu k'u la nisɔndiya ka cadeau d'u ma ka balow d'u ma fɛn bonya ni caya tɛ quoi fɛn dɔgɔya ni caya tɛ mais ŋaniya yɛrɛ ye wasa kɛ quoi ka se ka Isa Baba ɲuman ka idée yɛrɛ sɔrɔ ka nin kɛ o yɛrɛ ka bon a tɔ bɛɛ ye donc ko ninnu tanti ka baara ninnu a b'an kalan ka a bɛ kira somɔgɔw ɲɛfɔ an ye kuma dɔrɔn tɛ a b'a ɲɛfɔ an ye waleya fɛnɛ na donc toujours an bɛ leçon de sɔrɔ a kɔnɔ toujours an bɛ kalan de sɔrɔ a kɔnɔ wa anw dɔrɔn tɛ mɔgɔ caman olu bɛ kalan de sɔrɔ a kɔnɔ a kɛra sababu ye mɔgɔ caman ye nin sira ninnu ta mɔgɔ caman bɛ ka nin waleya ninnu kɛ ka hinɛ lase mɔgɔw ma ka dɔnw di ka ko minnu ye hɛrɛ siraw ye fɛɛrɛ ɲuman siraw k'o don mɔgɔw kɔrɔ donc o ye silamɛya yɛrɛ tiɲɛ sira ye o ye an karamɔgɔ yɛrɛ ka sira ye sira foyi t'a la o faamuyara ni Ala sɔnna ma inshallah ko min ka bon a tɛ ban fɔ la an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka Zaraw ka gâteau k'o tigɛ ni Ala ni kira sɔnna ma o tigɛlen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma kuncɛ kumaw da o kan yan'o cɛ an bɛna Madame Jabate ka dɔnkili duman an bɛ dɔ lamɛn o la hali sisan yanni labɛnw ka sabati gâteau tigɛ baaraw la ni Ala ni kira sɔnna ma. Mantena
ayiwa foli ni waleɲuman dɔ ni waati na an b'o ta ko o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na Fatumatu Zahara alayha salam ale ka gato tigɛ waati sera yan'o cɛ an bɛ foli ni dugawu ta ka ɲɛsin an ba ma musaka fɛn o fɛn donna yanni san wɛrɛ cɛ ala ka kɛ miliyari caman ye maa o maa de y'a dɛmɛ ala ka dayɛlɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ in kosɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi don jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ an tɛ ɲina n'i y'a mɛn an ye Zaharaw dɔn k'a ka denw dɔn k'a ka bonyaw dɔn cɛkɔrɔba dɔ de sɔnna k'a nin di k'a ka nafolo di k'a ka kɛnɛya di k'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ di n'o y'a Seydi Seru Usumani Madani Hayidara ye an bɛ dugawu kɛ a ye san caman ala k'o di a ma ala ka nin kɛnɛya d'a ma ala k'a kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ o kun kɔnɔ Mariam Jabate kɔni tɛ yan nka Zainab Girebe ale ko k'ale bɛna an ka gacotigɛ bɛɛ wele nka kɛnɛ b'a bolo ni ala sɔnna a ma ayiwa a ye tɛmɛ. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Alakashidima, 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 Zara, Alakashidima. Kanti Fatimata Traoré. Fatimata Zara Ubangena, Fatimata Zara Ubangena. Alakira Kamuso Fatimata Zara Ubangena. Fumuso Fatimata Fatimata Zara Ubangena Fatimata Fatimata Zara Ubangena Mama Fatimata Fatimata Zara Ubangena Fatimata Zara Ukadene Fatimata Zara Ukadene Sabu para wapele belena Fatimata Zara Ubangena Sabu para watagatila Fatimata Zara foli bakuruba nabaga bɛɛ lajɛlen Zaraw kanubaga bɛɛ lajɛlen diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ an ye au revoir di ɲɔgɔn ma salon cogo min ka an ka au revoir di ɲɔgɔn ma ɲinɛ o cogo la ko ala ka san wɛrɛ yira an kɛnɛ foli belebeleba o ye Sirifula ye ka foli bila an ka belebele ma n'o ye Seru Usumani Madani Hayidara ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ nunjuru minɛbaga min ye Madame Hayidara Fatima Tarawele hali bi k'a ɲini ala fɛ ko a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye cogo min ala k'a kɛ anw fɛnɛ ala ka anw fɛnɛ k'a ma ko mɔgɔ ɲuman ye ala kana a tigɛ anw na ala kana a jigi anw na ala kana anw nege bɔ a la ka tele mɔgɔw k'aw yɛrɛ fɛnɛ fo ka aw barikada aw ka wuli ka jɔ la an nɔfɛ wa yɔrɔ bɛɛ fɛnɛ na. Ala sɔnna o diyara an ye. Zainabu foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ n teliya la. Foli ni kuma kuncɛ kuma min bɛ o de ye an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ présidente y'a fɔ cogo min na k'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ min kɛra nin bɛɛ sababu ɲuman ye ale min ye a ka denbaya bila nin sira kan ka tila ka anw yɛrɛ bila nin sira kan donc an b'a fo ka tila ka ala deli ala k'a kɛ nin waleya ninnu kama ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka lafiya don an ka jamana kɔnɔ ala ka an fatu kira n'a somɔgɔw kanu kan ala k'an karamɔgɔ mɛn an ye ala k'an yɛrɛ kɛ komɔgɔ ɲuman ye ala ka hami bɛɛ lajɛlen nɔgɔya tan Fatumata yɛrɛ hali bi a bɛ fɛ ko in ka kɛ cogo min na ala k'a tɛmɛ o bɛɛ kan ala ka a musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'an fatu kira n'a somɔgɔw kanu kan ka aw yɛrɛ fo ala k'aw mɛn nin baara ninnu na
ala k'a ɲɛw min ɲɔgɔn na sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Ustaz an bɛ ala tanu ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ba ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye foli kɛ cogo min na ka dugawu kɛ a ye hali bi k'a fɔ baara ninnu ala ka a ta faga ɲɛ an n'a ma a ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ ya Rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ aljana sara ye ka wele da ka ɲɛsin diɲɛ alisilamɛ musow bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ye tanti bi nin baara ni wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ a kun ye anw yɛrɛ de ye an k'a lajɛ ka ladegeli kɛ Fatumatu Zahara jogobaw la an ka denw lamɔ cogo la an ka furusow kɔnɔna na n'o kɛra laɲini min bɛ an ba la o bɛ sabati an bɛ kisi sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔna na ka kunnaja fana sɔrɔ lahara jɔ don inshallah an bɛ bɛɛ fo nin waati in na fɛn o fɛn tun bɛ k'an lajɛ direct la farafinna ka taa se farajɛla ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen nin kun y'an ye Fatumatu Zahara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn min bɛ sigi Sherifila télé la min bɛ kɛ san o san o kɛnɛ sanuman de kun ye nin ye yan'o cɛ an b'aw hakili lajigin k'a fɔ sini sufɛ wajulu bɛ yen bɛɛ k'i hakili to a la 21h an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangoni Jɛngɛnebu an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sheikh Usman Mariyane Hayidara ale ka ndolanci tɛrɛba min na a tɔgɔ dalen bɛ a tɔgɔ la wele bilalen don Fatumatu Zahara kira somɔgɔw kanubaga bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ sanuman kan an ka taa an ka kaidu lamɛn n'o ye a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Hayidara an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di a ma ka dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan ka ala deli ya Rabbi ala ka n'a dɛmɛ ni dugu jɛra ka bɛn alamisa ma baara in bɛ kun cɛ o don de nka ni salifana sali sera Bangoni Jɛngɛnebu misiri ba la alikuranɛ bɛ kalan ka dugawu kɛ a bɛ kɛ min cour kɔnɔna na ɲɛnajɛ bɛ kɛ cour kɔnɔ wulafɛ baaraw ni kuranɛ kalan banna a bɛ kɛ cour kɔnɔna na ni ala ni kira sɔnn'a ma bɛɛ k'i labɛn bɛɛ k'i hakili to a la an ka taa ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye haminako minnu banna ala ka se k'a bɛɛ ta ka bɔ an kan ni ala ni kira sɔnn'a ma an bɛ dugawu kɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen yira an na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin waati in na k'an ka équipe technique bɛɛ lajɛlen fo Mohamed Keita ka taa se Abu Jabate Shaka Kulubali ka taa se fɛn min ye a tɔgɔ Musa Traoré ani ayiwa an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen technique force de don an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan an b'aw bila yan sini fana ye don wɛrɛ kɛnɛ wɛrɛ bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kan inshallah wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.